Fɛn kelen de bɛ yen e ma min faamu sunkuru tigɛ la sara o ye mun ye e n ka karamɔgɔ bɛ se a bɛ ne ɲɛna sunkuru bɛ tigɛ sufɛ de nka n'i nana sunkuru tigɛ tilegan fɛ cɛ o ma nɔgɔn dɛ ayi sara e de m'o yɔrɔ faamu kamalen minnu bɛ taa sunkuru tigɛ sufɛ wuli nana de ye cogo di ta n'i ye sunkuru tigɛ sufɛ i y'a kuma bɔ la o ye sutura de ye muso o la ni cɛ o cɛ ye muso ye a bɛ se ka ja la ayi sisan n'e taara sunkuru tigɛ tilegan fɛ sisan cɛ camanba de bɛ i ni sunkuru jɔlen ye o la o b'a dɔn k'a fɔ ko nin ani dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ayi karamɔgɔ bɛ se e ma ne faamu i b'a dɔn parce que tilegan fɛ sunkuru tigɛ filɛ hali n'o y'a sɔrɔ e bɛ fɛ k'i ka go embrasser sisan ka bisu k'a la ka da barida la i tɛ se k'o kɛ o ye tileganfɛla de ye ka da barida la o ka nɔgɔn sa sa dɛ ni ne bɛna da barida la sisan ni ne y'a fɛ yen ko da barida e b'a lajɛ ni mɔgɔ tɛ ka na dɔrɔn i b'a fɔ ko da ne fana b'a baara lajɛ hakili kɛ bisu ye kɔrɔlen ba a camanba de siri la kɔɲɔso kɔnɔ n bɛ tafe dɔ siri la kɔɲɔso ka kɔnɔ wusulanba min don la kɔɲɔso kɔnɔ i k'i da ka kɔɲɔ karamɔgɔ bɛ se i b'a dɔn parce que ni e ye dennin furu sisan cɛ kɔɲɔso la n bɛ min f'i ye n'an ye tafe siri a la ka tila ka pentelini siri ka tila ka lanpan an t'an ta kɛ bisi lanpan o ye fɛnɛ kɔɲɔso kɔnɔ karamɔgɔkɛ i b'i ɲɛ kɛ tan dɔrɔn i b'i ta ka wusulanba min don la kɔɲɔso kɔnɔ i tɛgɛ den ka bonya la ko jamana bɛ siri cɛ o yɔrɔ ka di i b'a kɛ cɛ kɛrɛ i bɛ bolo ta yɔrɔ Cekete, ma kuwa. Goma kuwa dere. Goma kuwa. Awa, agato. Agato dɛ. Bibi. Waramuso ɲani. Awɔ. Ayi, kɔri basi t'i la. Sare muso tɛ fota sa. Muso tɛ fota. E ka n'a fɛ, n'a y'o kɛ, b'a ɲɛ sa. Awɔ, e ka kɛnɛ. Kɔri basi t'i la. Alhamdulillah. I ka kɛnɛ, an fana bɔ. An ka di mɔgɔ ɲuman. An kɛra n'an dɔgɔ. I bɛɛ ka kɛnɛ. Ala ka sɔrɔ ɲuman ka ɲi. Ala ka sutura. Ni bɛɛ kun ye mun ye? Ne ba, karamɔgɔ bɛ se ka na. I b'a dɔn diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye. Awɔ, o y'o ye. Fɛn dɔ de don. Awɔ, tiɲɛ don. Walahi. Ni den ɲɛnɛmaba de. N ko i b'a dɔn Ala ye da k'i dilan de. Awɔ. Tiɲɛ tɛ yan. Ne ko e ye malien de ye wa? E ye malien de ye wa? An jaabi o la sa kana ko bɛ tɛ ni dusu ye sa. Walayi e ba ye nɛgɛ ma wolo Mali la. Walayi. I b'a dɔn fɛn dɔ de b'i la. Awɔ. Tubabuw k'a ma ko charme. Charme. Voilà. U t'o référé alimentation na ko charme wa? Aujourd'hui, tɛ kɛ muso bɛ la. I b'a dɔn an bɛ fɛ k'a f'i ye de. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ba i cɛ ka ɲi sara hali n'a m'o fɔ ne b'a dɔn ne cɛ a bɛ fɛ ka mun de fɔ. Awɔ an b'a f'i ye o. Walayi ne ba i b'a dɔn fɛn dɔ de b'i la ko charme o de ka d'aw ye. An bɔra fo yɔrɔ min na an bɔra fo de Mali. n tɛ manamana ko la k'an wele k'an dɔgɔ an t'o la dɛ. Ayi manamana ko tɛ dɛ. I ka d'anw ye de. Ɔhɔ ayi i ka d'anw ye. Ko mun? Walayi i ka d'anw ye fɛn fɛn an bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ. Ko ni muso karamɔgɔ bɛ se a kɛ e m'a faamu an ka kɛnɛ ko tu sais tellement e cɛ ka ɲi e de y'anw kunkolo ci. E muso furulen o tɛ yen i furu sa an b'i furu sa. Walayi. Bila i furu sa an bɛ se k'i furu. N'i furu sa kɔni an b'i furu. Awɔ. aw yɛrɛ ye cogo min Ye cogo wa? Sara ese nin man dɔn. Est-ce que e b'a ɲɛ dɔn? Ye cogo? I ɲɛ bɛ nin cɛ min na. Awɔ a fɔ a ye dɛ n fɔ a ye dɛ. Nin ye karamɔgɔba de. Bilahi. Wa karamɔgɔ min don karamɔgɔ lankolon tɛ dɛ. A bɛ bɔ yan jamana ni jamana a bɛ yan ni Amérique kɛ miniti 2 de. O tɛ ne ɲɛna hali foyi. n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Amérique ma hali n'a ma sigi ka na Mali la bilen o tun bɛ ne ɲɛ sira. Sisan an bɛ fɛ k'a f'i ye de n'o y'a sɔrɔ i bɛ sɔn a k'i furu an na kun y'o de. Awɔ walayi. o tuma ne bɛ ka min fɔ a ma mɛn mun furulen don. Furu ye tiɲɛ sa furu bɛ furu sa bɛn Ala de ye furu da Ala de ye furu sa da bilahi i furu sa an b'i furu. Awɔ. Awɔ. n bɛ don so kɔnɔ sisan n bɛ na n furu sa. N ko hɔrɔnya bɛ kɛ tan de. Awɔ.
ko muso be muso be ko tini be ko na be ita ta kana yana sara ko ni mo ko muso tare ko ron yi suru tike tugamna ninda atike tuwere che krabo weze aya tsaba bon muso ti se ka ba chela sa chugo di ubeke chugo che di muso mana ke chugo che ibe che do ko fe ibe che do ko fe ngo fo mo ako ka furulero ni furulente jume ibe se ka i kungo fo bomo ko muso man jume ka ta fo ko afurule no walma ko man ma ka ta soro ne doni flu kan do na kuma balma kere ne aw nana nga chiri la awo aw chiri mana kramo weze ma be boni nga kasala wa nini de na ya nga ji fe o e bi se ka nga chi ne bo ne aw yini nga jole me munde la ya an fana be ne yini nga o kramo weze na ya an kungo fa ya bi se ka nyene bo sare ebe ne ko mabina chenyi nga jorla chuguri ko jome munya kamele mun ko we kono cha jo ma nga dade la yaw yini nga jo me munde la ya nan fana ye nyini nga o police de wa ube jumeni frasiria police do karate ne mo do ne la bokardi de bokardi o ere kale la bokardi ni ne talanga 3 millions mine ka 1 million film d'ici là ça ati la bokardi ya dabla ibaro mimi c'est un autre jour ambiance bari anyi fendo de obara minjaro o de anjo kuni afamu bono fenda na sa kananga reposidoma ametaka boya ouais ya fam awo dili na nyana bona sara nya ba ni ya yeturo bi yele ma yawo tiga ko di ime yi janke ile afon no imu ene wa nya fumina ko nya be fumina munye muso fule ni nya fumina de aya fa yi ko nga amba do muso fule te awo wala donc ni sebi ye fana il se ka ko pe awo c'est de bonye de c'est pas onye ale nunu me ga kuma famu ko gi ka fuye imu ene ma famu mi ga kuma famu nchede da ko ngam furu saka bo mingune wona fila onyo ni aya ma fiki furu sa ese ya sare anyo fai awo fai imanga ile me ta ai mfa sino yo da ko no ngam furu saka bo ko ko ne fu sare na kramgo weze ai kana passé chef badi di tisika fu kama le ne aba na no la ne aka anna ku yemi ayo fo ne aw yini ngo aw jo me munde la ya ayo fo de ne ba fa ka nga fu kama le ne ya kuma be fo aw sisa ne kuma be fo aw sisa aussi c'est un autre jour. kramgo weze anna ku yemu ema ko chati sirama wala ema ko chati sirama ala an kira adili sara adili alsa sara adili alsa ega sawale gi tigre jeliba esi ega chati fa ngene bo ege ba ga mino musura ma yifiu ne bi dedi ega ana nyogo mo sare am nyaw soro kramgo weze am nyaw soro ega la meli pesa nderge ega na ko dara fa ngene me fa ga don kwa ale ko la sisa ne temu kabi ala ne ka ne be tugu horo ni ko ina fo ina ni ho he che farino ne ka che faria de ne ko ngumina kuma ila ma ko ne ya fa musa e bi tugu iterike ko kana ne muso jala ka kila ka sheki bin nege klegandre ne tirigete ay lame ni ya fa be jili ba ya no mbi bo jili ala ya lame ne tirigete ku ni ya be na ni ko enja de bo ne me fa ne Allah ala kira ko Le monde part en couille. Non